Hey, Janja Bano Pulo. Yeah, Janja Bana. Biri biri konjo nyana mamina ya. Yeah, Janja Januma, Jaffa Kele Kele. Yeah.
Segu sigi ka fɔ yɔrɔ bulon kɔnɔ. Kulukɔrɔ sigi ka fɔ yɔrɔ bulon kɔnɔ. Sikaso sigi ka fɔ yɔrɔ bulon kɔnɔ. Kaye sigi ka fɔ yɔrɔ bulon kɔnɔ. Muti Gawo Tomutu sigi ka fɔ yɔrɔ bulon kɔnɔ. Ninnu minnu ye jamana jɔya. Mali tu tigɛra ka Mali jɔya. Malidenw maa ka n'i yɛrɛ nɛgɛ. Ngala na makala bamanan ko bamanan bali donzo tɛ n ye. Ngala na makala jamana in sigira Mali sigira ya hɔrɔnya ni danbe ani bonya ani koto ɲɔgɔn ta la. Mali sigira o de la ya. Mali tu tigɛra n'o de ye. Wa dinɛ m'a sigi dɛ. Dinɛ de nana dugawu k'a ye. Dinɛ de nana de k'a mɛn yɔrɔ dɔ ya ko Mali ka dugawu k'a ye. O dugawu de jaabira ya. Mais ni Mali kun tɛ ya dinɛ kun tɛ ya. Wa dinɛ kun tɛ se ya. Donc o kuma na Mali in ka bon a ka taabolo bɛɛ. Mali ka bon taabolo bɛɛ. Tagabolo dinɛ la donzoya la dinɛ fan o fan que soit musulman que soit chrétien que soit tagabolo a ye faso in ne bila bɛɛ ɲɛ. A k'a sigi faso kan. N'o kɛra a bɛ faso den bɛɛ fɔlɔ. Mais ni e ka dinɛ in kɛra faso ye i na faso den dɔ ye n'o t'i ka dinɛ la o ti tugu i kɔ. Mais min mana kɛ Maliden ye o bɛ dinɛ la o tɛ dinɛ la o ye faso den ye. O Mali filɛ nin ye. A fɔ o Mali de filɛ anw bolo ka taa kɛ fɛn ye bi. O Malidenw filɛ nin ye ka ɲɔgɔn buruja. O Malidenw de filɛ ka ɲɔgɔn gino lebu. Ni kunfin filila a bɛ dilan. Ni kunfin filila dilanbaga bi sɔrɔ a la. Ni kunfin banna n'a delila a bɛ sɔn. Mais n y'a kalan n y'a dɔn n'o filila n'o banna tile cogo t'o la ni Ala tɛ.
ala on ga dinamo hakili min bɛ Sheikh Amadu la o ka kɛ min ye ala u seki ɲɔgɔn ma ni sabali ye ni muɲu ye ni tilelenya ye ni ladiriya ye ala Sheikh Amadu y'o ɲini fɛ ala Bamako bonya kama maa min bɛ Bamako Segu bonya kama ala o kɛ Mali Kulukɔrɔ bonya kama ala o kɛ Mali Sikaso bonya kama ala o kɛ Mali Kaye bonya kama Tumutu Gao Muti o bonya kama Sikaso bonya kama ala o kɛ Mali ala dinɛ tiɲɛ ala bange dɛ ala dinɛ tiɲɛ o yira dɛ dinɛ min n'a ni mɔgɔ bi ɲa balimaya la dinɛ min n'a faden bi ɲa e ye donso ye i baden ye alimami ye he donsokɛ ye e ni a ye sinji kelen de ye o tuma ala ma sinji fɔ kuranɛ la e kɛra silamɛ donsokɛ de ye ka ya i sinji e kɛra alimami ye i sinji kɛra kerecɛn ye ale de ye kɛ alimami ya a y'a ka alimamiya kɛ i ka kerecɛnya kɛ n'a ka sinjiya ko nana a ye ɲɔgɔn wele ka sigi a ka bɛn o la ni ne ye Mali ye wa ni ne ye jamana bɛɛ ye mais jamana si tɛ don da kelen fɛ bɛn tɛ jamana ye sini tɛ jamana ye jamana min den dɔw sago ka kɛ fɔ a bɛɛ ka don anw ɲɛna da fɛ n'o kɛra jamana tɛ ye dɛ hali du kelen kɔnɔ duden dɔw tɛ don dutigi dɔw ɲɛna da fɛ n'o kɛra o kunnaja ye dɛ a mana kɛ cogo o cogo dɔ b'i dusu kasi Malidenw Mali dɛmɛbaaw an bɛ ka kuma n'aw ye Sheikh Amadu ye dugawu kɛ mais kelen bɛ yen min dugawu tɛ n bolo Malidenw a y'a mɛn a y'a ye n ko a y'a fɔ k'a lamɛn ko kelen bɛ yen o dugawu tɛ Sheikh Amadu balo ne ye Mali sɔrɔ yan anw wolola ka Mali sɔrɔ yan minnu ka kɔrɔ anw ye wolola k'a sɔrɔ yan anw ka dɔgɔ Mali kɔrɔ mais ala bi fɛn dɔw de latigɛ a ka jɔ ma maa dɔ bi sunɔgɔ Mali kɔnɔ bi i t'i sunɔgɔ cogo dɔn e da mɛ min na ye o ye ta ye nka fɛn wɛrɛ bɛ yen ala y'o kalifa mɔgɔ dɔ ma jamana in y'o de ye wa ne ye n kali k'a don jamana in anw t'a labila mɔgɔ ye jamana in bi bisi basa don a kɔnɔ cogo o cogo a bɛna yira Sheikh Amadu dalen la yan mais ne ti t'e kɔ o ne tɛna taa dɛmɛ ɲini e fɛ mais min yira la na ala fɛ Mali suma ne b'o de kɛ i se b'o la Malidenw a ye nin lamɛn a ye nin lamɛn jamana in ye fasoba de ye diɲɛ ɲina de komi sogo sara k'a da golo kan diɲɛ sogo sara ye jumɛn ye Amérique filɛ Faransi filɛ Irishila filɛ Chine filɛ Arabula filɛ Afrique filɛ o sogo sara ɲilen kɔ Africains nana sogo sara tigɛ tigɛ Côte d'Ivoire filɛ Burkina filɛ Sénégal filɛ Niger filɛ Mauritanie filɛ Laginɛ filɛ Mali filɛ a y'a ka sogo saraw cɛ o kɛlen an bɛ y'an ka sogo sara cɛ anw ka sogo sara bɛnna min ma o ye Mali ye o kɛra kolo ye wa o ye Mali ye o kɛra gu ye wa o ye Mali ye o kɛra fasa ye wa o ye Mali ye anw ta bɛnna golo sima ma wa o ye Mali ye anw m'o o de cɛ ka na muɲu o ka sutura la o sutura ni danbe min n'o tun bɛ Mali bolo o de talen bɛ bi k'a da réseaux sociaux da sanfɛ bari sigi ka fɔ o de tun bɛ yan bonya o de tun bɛ yan kotoɲɔgɔndala o de tun bɛ yan sabali o de tun bɛ yan miiri ni hɔrɔnya de tun bɛ yan ka e ye fa jɔ den ye i ye ba jɔ den ye
ka tila k'i ɲɛ jɔ i ekɔli kɛɲɔgɔn dɔ ɲɛ la k'a ba n'a fa k'o bɔ wolo la ka nkalon da u la walima k'aw buruja ko awa politiki ko k'u buruja ko jinɛ ko taabolo ko walahi o kun tɛ Mali kɔnɔ. Bamananw b'a fɔ ko miiri bi ɲɔ kɛ dulɔ ye n'o tɛ an ti ɲɔ dɔ foyi ye ni to tɛ. Kubaro bugu fiyɛ a bɛ ka malidenw nadi. N y'a f'u ye n ko fɛn kelen fɛn Mali ko in na a dugawu bɛ Seku Amadu bolo wa a jaabira mais fɛn kelen bɛ yen n ka dugawu tɛ n bolo. Fɛn kelen n bɛn'a fɔ tasuma fagara kɔrɔ fɛ a fagara tile fa a fagara fan bɛɛ Mali kɔnɔ bi Mali bisi basa na a mankan na kuma caman o bɛ yɔrɔ min bi o ye kɔnɔna de ye n'o tɛ a bɛɛ ye ne ka suma an ka cɛdenw Ala k'aw lafiya surasiw Ala k'a ɲuman segin ka n'a patron sɔrɔ yan jalatigi minnu bɛ yan Ala k'u dɛmɛ Ala k'u fanga se fɛn kelen bɛ yen o dugawu tɛ Seku Amadu bolo ni dara birifini jukɔrɔ Ala kɛlen kɔ k'i sutura birifini ye sutura ye ni dara jukɔrɔ nka n'i yɛrɛ dalen tasuma caro k'o don a la o dugawu tɛ mɔgɔ bolo dɛ. Malidenw u ka sabali u ka Mali bonya u ka jamana in danbe segin a ma u ka sabali jamana in kɔrɔ. Fɛn fɔlɔ min hami bɛ na o de ye anw diinɛmaw diinɛ sanfɛ fa duguma u ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ i komi fɔlɔ anw fɛ yan Ala ye dali kɛ san 100 o san 100 an bɛ san 100 min kɔnɔ nin ye an ma bɛrɛni k'a la fɔlɔ san 21 san 100 kura ye san 100 min tun bɛ yen n'an b'a la ka na o banna 2000 dɔnni maratabaw jɔra yen o mais Ala ye san 100 kura min daminɛ a bɛ dɔnnibaa kuraw de yira a la sa de. Aw jigi bɛ fɛn o fɛn kan dɔnnibaa kuraw de bɛ yira a la Ala fɛ n'o tɛ k'a fɔ ko kɔrɔlen ninnu k'olu ɲɔgɔn b'i ye bilen kana jigi da o kan. O minnu tɛmɛna Mamadu Abdulaye Suwadu kun b'o la Dili Bahumu kun b'o la Sidi kun b'o la Moribo kun b'o la o minnu tɛmɛna Sɛgɛna Hamada Mawula kun b'o la fo kana se Buye ma o minnu tɛmɛna Amidu Soso kun b'o la o minnu tɛmɛna Seku Worofana kun b'o la Tɛri Jide Ginjo Alimami kun b'a la Woloni Garamɔgɔ kun b'a la Sola Siriki kun b'a la Kankan Seguba kun b'o la jamana wɛrɛ ka se Agibu Sosow ma Abdulaziz Jirow Naduma ti mɛn a daga kɔnɔ olu kun b'o la Umaru hakili dumanw kun b'o la Imam Zakiyu olu bɛɛ kun b'a la ka taa jɛnɛ Nana Kadijaw ka taa se Ja ka taa bila Orobubu ka taa bila Sinzani Shuala Ɲamina a n'a dugu camanba bɛ yen an da ma se minnu ma mais olu ma ɲɔgɔn buruja olu tile in na u bɛɛ na ka bɛn kelen ma fitiri kelen fayiri kelen selifana kelen lansara kelen o tuma na olu bɛɛ na kelen ma bi anw da y'a jumɛn ye donc fɛn min bɛ na futinɛ don anw kan diinɛ de don fo diinɛmaw ka sabali fanga tɛ futinɛ don diinɛ de b'a kɛ diinɛ min bɛ jamana jɔ diinɛ min bɛ faso jɔ o ye diinɛ hakilima ye dɛ mais diinɛ o diinɛ nana ka na faso jɔlen sɔrɔ ni hɔrɔnya ni laadiriya ni bonya ye o diinɛ
o kanga k'i da faso ka fana ani faso ka taa ɲɔgɔn fɛ mais n'i bilara faso ɲɛw la faso den bɛɛ tɛ ka diinɛ la dɛ bɛɛ b'a la yan tɛ maga ye i na maaw sɔrɔ yan diɲɛ na yɛlɛma ko fila kɛ o tɛ de ta in na anw ta in o kama ne yɛrɛ ye diinɛ ɲɛmaa ye Seku Amadu nka diinɛ ɲɛmaaw kunfin fililen o récupéré ka jigi ka tɛmɛ diinɛ ɲɛmaa kan anw ka jamana ɲɛ bɛ fɛn dɔw la Seku Amadu n bɛ k'u ladi ne ye min ye u yɛrɛ y'o de ye u ka sabali u ka jamana in hinɛ minɛ u ka segin ɲɔgɔn mɔ ni bonya ye anw tun bɛ cogo min ka kɔrɔ an n'an sigi ɲɔgɔn bɛɛ ne yɛrɛ kun t'a dɔn Mali kɔnɔ nin ye Tarika ye nin ye Amusari ye nin ye Sanjala ye walima nin ye Sunama ye ne kun tɛ différence dɔn anw yɛrɛ la ne kɔni y'o dɔn bi k'a fɔ k'o kun bɛ yen ne y'o dɔn bi kɛra bi faamu de ye a ye nin filɛ a bɛ faamu diɲɛ ye sababu ye fɛn bɛɛ lajɛlen ka ye bonya kɔnɔ a ye ɲɔgɔn bonya malidenw Mali ye bonya jamana ye Mali ye danbe jamana ye Mali ye hɛrɛ jamana ye fɛn bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ yan ni malidenw y'u kan kɛ kelen ye maa dama anw ka diinɛmaw anw bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ wa an bɛ fɛn bɛɛ tigiya sɔrɔ wa diinɛmaw Ala ye diɲɛ di aw ma ka ban wa n'a sabalila Mali ye aw ta ye a kuma na a ma kuma o Ala ye Mali d'an ma bari ni faamaw dara aw la ka ban jamana kɛra aw ta ye nka fanga t'a sɔrɔ kɛlɛ t'a sɔrɔ ɲɔgɔn kafiriya t'a sɔrɔ ɲɔgɔn lagosi t'a sɔrɔ a y'a janto nin na a bɛ faamu o tuma na nin ye bonya de ye k'a fɔ malidenw ɲɛna malidenw k'u janto nin yɔrɔ la u k'u janto nin na fɛn min ka gɛlɛn faso kɔnɔ o de ye k'a miiri ko aranti bɛ yen ni anw diinɛ ɲɛmaw anw diinɛmaw n'anw ye ɲɔgɔn fa nɛni an denw ɲɛna ka ɲɔgɔn ba nɛni an denw ɲɛna ka ɲɔgɔn bɔ hɔrɔnya la an denw ɲɛna ka ɲɔgɔn kafiriya an denw ɲɛna o tuma na an salen kɔ anw denw bɛna ɲɔgɔn kɛ mun ye anw denw bɛna ɲɔgɔn kɛ mun ye maloya bɛ ɲini ka maa fa bi maloya bɛ ɲini ka maa fa réseau sanfɛ ni ne jigira ne bɛ jɔrɔ na n ka yɛlɛ k'a lajɛ yala u y'a dabila wa i bɛ taa bɛn ni kura ye o ka jugu kɔrɔlen ye malidenw nin ye Mali bi ye o kuma Mali sini bi taa min faamaw ma fɛn kɛ bilen dɛ faamaw ma juguman kɛ dɛ an nana de kuma dɔ la a k'olu de man ɲi n y'a dɔn i ka jamana fanga n'i y'a danga i yɛrɛ danga k'o fɔ a ye an diinɛmaw i bɛ se min na Seku Amadu bɛ se o kelen la i bɛ kumana kuranɛ min na ne ta a bɛ se ka kɛ a t'i ta bɔ mais ne bi dɔ fana ɲɛ dɔ fana b'i ɲɛ o i bɛ min dɔn ne bɛ dɔ fana i ka jamana faama n'i y'a danga i yɛrɛ danga i ka du n'i y'o danga i yɛrɛ danga est ce que olu bɛ nin kalama dɔnnibaw danga kelen pe n'i y'o dɔn i ka jamana faama la i y'i yɛrɛ fa de ka fɔ Mali bɛ bisi basa min bolo olu ɲinɛna de diinɛmaw donsow delila donsoya ka Mali tu tigɛ donsoya Mali tu tigɛra yɔrɔ dɔw la hɔrɔnya Mali tu tigɛra yɔrɔ dɔw numukɛ Mali tu tigɛra yɔrɔ dɔw filakɛ Mali tu tigɛra yɔrɔ dɔw kadɔkɛ Mali tu tigɛra yɔrɔ dɔw bosokɛ Mali tu tigɛra yɔrɔ dɔw marakakɛ kasongakɛ selufɔkɛ miɛngakɛ ani maninka a ma kɛ ten
o dinɛ ko kuma mɛ yen nɔ dugu bɛ Mali kɔnɔ yan ne bɛ dugu dɔ yan bilahi anw de la k'an ɲɔ an ye seli wele an taara bani de la dugu la seli welela min ka dugu yɛrɛ ni ne faso man ɲa dɛ ko in kɛra waati jan tɛ o dɔ y'i jɔ k'a bi seli wele dɔrɔn dɔ y'i kan na bɔ koko la ko he ko kana kɛ dɛ kana kɛ a bila i kun kana to a kan mɛn dɛ n'a mɛnna n ko i ka seli bila i kun an k'an seli dibi la an y'an ka alabato kɛ mɛ kuranɛ yɔrɔ dɔ la ni ma fili suratu kɛfi yɔrɔ dɔ don kuma min na ni alakira sallallahu alaihi wasallam ni misiri k'a bi bɔ ni kafiriw kun bi biɲɛkolaw ni fɛnw ta ka buruw fiyɛ u bi kuma juguw bɛɛ fɔ n ko ala ye wayi jigin a kan k'a fɔ ko seli wele i b'a kɛ dɔɔni dɔɔni kafiriw kana na ne ala neni ka e yɛrɛ neni baasi b'o la silamɛya bɛrɛ bɛnna ala fɛ yɔrɔ bɛɛ la a wajibilen tɛ foyi la silamɛya ye bonya jinɛ de ye silamɛw a ye sabali silamɛw a ye ɲɔgɔn bolo minɛ n'i y'i ka jamana danga n'i y'i ka jamana fanga danga i ye dɔ fara a ka jamana kojugu kan dɛ kɛlɛ bɛ ba mɛ dangali ka ɲi nɔ a bɛ ala bolo dɛ dinɛmaw bɛ ka dangali fasɔn dɔw kɛ u n'a man kan dɛ a ye sabali ne ta ye ladilikan di dinɛmaw ka dangali kɛ dinɛma ka dangali k'a faso k'a danga o tuma e t'a kɔnɔ wa e furuɲɔgɔn t'a kɔnɔ e baden t'a kɔnɔ o ye halaki ye o man kan o ye ka jamana ɲini ka halaki de k'a dabiri i dala a ye hakili bonya dinɛma kan ka kɛ hakiliba de ye maa kalalen kan ka kɛ maa hakili jagabɔlen ye ka n'i faso danga jama welela a ka ca san caman i b'a fɔ an bɛ ka taa jamana wɛrɛ kama balojɛ terɛnw na jumaw la a y'u danga a y'u bɔgɔ a y'u kɛ tan ala k'u kɛ tan ala k'a ci ala ka jamana doya ala k'a bɔya e t'a kɔnɔ wa o tuma na sisan n'o kow nana wuli jinɛma o i b'i hakili de jagabɔ est-ce que anw ma deli dangali kɛ fangaw ka bisibasa nɔgɔyara o mɛ bisibasa jumɛn bɛ bi jinɛmaw tɛ ala ka mali kisi ala ka mali kisi jinɛ kɛlɛ ma ala ka mali kisi tɔɔrɔ ma ala ka mali kisi futinɛ ma ala ka don mali n'a cɛ ni ne y'anw faso mali ye bɔn yala olu ɲɛ bɛ nin na wa u ɲɛ tɛ nin na n ko dangali de donna don dɔ o dangali yala a minɛna de fanga mɔ wala a minɛna jamana mɔ wala a minɛna jamanadenw mɔ de e ka maaw filɛ ba nin ni jamana hɔrɔnya ba in ni jamana bonya ba in ni jamana laadiri ba in k'a fɔ i m'o yɔrɔ jɔrɔ ko maliden i bilara hali n'i y'a sɔrɔ ko carte séjour kun t'i bolo Côte d'Ivoire i minɛlen yɔrɔ dɔ ko maliden i bɛ bila maliden ka laadiriya kama foyi bɔ an ye tile la a tun bɛ fɔ papier dɔ ma ko PDC RDA hali Ivoirien den dɔw t'a dɔn PDC RDA papier dira anw ma mun kama an kun bɛ soli ka bɔ Yamusokoro kwakoforo dɔw bɛ fa dɔ fɛ a filɛ Sɛnfara sira la o kwakoforo in tɛ bi kwakoforo ye dɛ yanni ka se Nzamakoro ma aw ye jamana in bɛɛ dɔn yanni ka se Nzamakoro ma a filɛ Kinibolo la i mɛ droite la o kwakoforo in anw kun bɛ taga ye tuma min an yɛrɛ bulama k'an bɛ taa bali ye faamaw kana an tɔɔrɔ PDC RDA de tun bɛ dilan k'o di anw ma foyi bɔ an ye kunkolo foto b'a kan ani sama o de tun bɛ d'anw ma Ivoirien tulo b'a la o jamana wɛrɛ la parce que an ye malidenw u y'a dɔn maliden tɛ janfa maliden tɛ namara kɛ mais o maliden ni bi maliden dun
an bɛ ɲɔgɔn dɔ ya koyi malidenw bɛɛ ɲɔgɔn dɔ siya bɛɛ ɲɔgɔn dɔ ya siyaw bɛ Mali la yan n ko olu siya olu bɛ baara min kɛ duguba kɔnɔ gardien tɛ yan n ko danaya dɔ don mais siya dɔw bɛ yen e o gardien ko mɛn a kalifa ala kɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn n'a ma taa n'i ka dutigi yɛrɛ ye donc siyaw an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn Mali kɔnɔ malidenw k'a lajɛ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma n ta ye ladilikan ye jamana in kanu n ta ye ladilikan ye faso kanu ne m'a fɔ n ko jinɛ dɔ kanu dɛ ayi jinɛ min y'o ye ni e b'o la ne b'o la o ne b'o la ne b'o la wa n'i b'a la ka tɛmɛ ne kan o bɛ se ka k'i ka daja ni nɛɲɛ ye n'o tɛ ala ko suratu hujurati kɔnɔ tukɔnɔ arabu dɔw nana ka na alakira wele tuma min na a ka fenɛtiri kɔfɛ n'o kumaw kɛra u nana u sigi ko alakira muhamadu sallallahu alaihi wasallam bɛɛ y'i dɔgɔya mɛ anw m'i dɔgɔya koyi anw m'i dɔgɔya dɛ anw lemaniyalen don ala nana ka kuranɛ haya jigi k'a fɔ ko lemaniya ko ale de b'o do jɔ dusukun la k'o ye ale ala ta ye k'u k'a fɔ dɔrɔn k'u kɛra silamɛ ye e min kalanna ni ne ye ka suratu hujurati dayɛlɛ i k'a filɛ ne y'a f'i ye n ko ne ma taa u ka dɔdura ninnu kɛ ɲininka ko i karamɔgɔ dun b'a f'i ye n ko ala Seko Amadu filɛ n'i y'a sɔrɔ ko n kalanna moribonda min na ɲɔgɔn o nana sa ko an ka maritaba segin an mɔ ala ka maritaba don dɛ o tuma na ko in bɛ nin cogo in de la ala ko ten ko lemaniya ye ale ala de ta ye ne b'o don jɔ dusukun na aw k'a fɔ a lemaniya na aw kɛra silamɛw de ye mais aw ma lemaniya lemaniya ye ne de ta ye a tilara k'a fɔ o yɔrɔ la a ko muminɛw aw ye fa kelen ba kelen ye aw dɔ balima ye dɔ ye aw dɔw ka ɲumanya kɛ ɲɔgɔn ye a y'a k'a balima suruw ɲɛ la'allakum turhamun o dɔ bɛ ni gɛlɛya nana aw ma ala b'aw yɔrɔ filɛ mumini dɔ bi sɔn k'a muni ɲɔgɔn k'a buruja wa mumini b'a muni ɲɔgɔn bɔ silamɛya la mumini b'a muni ɲɔgɔn lebu wa mumini b'a muni ɲɔgɔn sɔgɔbɛ sɔgɔbɛ kuranɛ ko suratu hujurati kalo kɔrɔ ko wala tajassasu maa o maa ye sɔgɔbɛ sɔgɔbɛli kɛ i sen tɛ silamɛya la o tuma e na wuli k'i jɔ ka maa dɔ ka ko ɲɛɲini jakosa la ala a filɛ n'i y'a sɔrɔ ala y'a fɔ ala ye ɲɔgɔn sutura de fɔ silamɛw ne bɛ ni aw de ye ne de y'aw dɔ ye hali ni e ma sɔn o ma bari e ma ne k'a ye ne yɛrɛ m'e k'a ye nka n ka lemaniyaw degere bɛ ala bolo mais ne bɛ fɛn dɔn n'i kɛra silamɛ sugu o sugu ye Mali kɔnɔ dugukolo sanfɛ yan n'i ma taa alakira ka so Maka wali Medini n bɛ fɛn kelen fɔ Mali kɔnɔ ni a cɛ fila sɔrɔla Seko Amadu dafa yɔrɔ cɛ fila n'o sɔrɔla a la silamɛya la n bɛ diinɛ bila n tɛ seli ala ye tugun maa minnu bɔra ne ka so u k'a lamɛn dɛ kuranɛ ko yɔrɔ min na wa akarna fi buyutikunna wala tabarajina tabarjan ilal jahiliyati wa ula ala y'o di ne ma o bɛ ne ka so Mali dugukolo bɛɛ maa ti sɔrɔ ko Seko Amadu muso kelen k'a ye mɛtiri 100 taama ko ne n'a bɛnna i t'o ye ɔ e bɛ mun kɔ ɔ mais e min bɛ kule la e muso tɛ sugu la ɲɛ kana da fini don i mɔ k'a datugu dɛ bɔrɔ fara a kan maaw ɲɛ ci n dɛ u b'u b'a filɛ de u b'a yɛlɛmatɔ filɛ fini kɔnɔ yɛrɛ mais o t'anw ta la ni i bɛ yan i yɛrɛ tɛna ye yɛrɛ ɔ e ko cogo di o b'i fɛ yan bon diinɛ tɛ dabara ye diinɛ tɛ da ye diinɛ ye kira ladege de ala kuranɛ ko ko ala kira nɔgɔyara anw ye ladegeli ko ɲuman ye a m'a fɔ n'anw ye ci b'a la dege a ka kɛwale a kuma cogo a taama cogo a kɛcogo la a b'an lafiya dɔnni ko kuma min b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'u bɛ ka a sɔsɔ nin dagara nin ma daga
mena bɛ f'i ye sisan ni dɔni bona do Sheikh Amadu do kuranɛ haya min'o yɔrɔ f'a ye a ka jigi kari pewu fɛn bɛɛ la Ala ta ye kow ye dɛ nka Ala m'a fɔ ale ti sabu di maa ma dɛ n'o tɛ Ala ta ye kow ye Ala b'a fɔ ko anta ilmu saatu diɲɛ bi ba don min diɲɛ wuli don k'ale Ala kelen m'o dɔn a t'a fɔ mais Ala bi gulo dogolen dɔw yira dɔw la o bi kɛ i bi fɛn dɔw fɔ o ti kɛ n tɛ Ala kelen bɛ u dɔn diɲɛ bi ba don min a t'o de fɔ a b'a fɔ ko ya alam a ko ne Ala kelen de b'a dɔn ko ne kelen de b'a dɔn anta arham a ko den min bɛ muso sugu n'a golo cɛ a ko cɛ dɔ muso dɔ kafiri dɔ silamɛ dɔ ko ne Ala b'o dɔn Ala m'o fɔ munna dɔgɔtɔrɔw y'a dɔn ou bien Ala de y'i dabiri dɔgɔtɔrɔ kulo la ko cɛ don ou bien muso don o kɛra silamɛw an k'an to sutura rɔ bani gafe kɔrɔ de ma dɔn hikuma ani kala kelen tɛ ni maa dɔw bɛ yen n'a kalanna a bi walawala mais maa dɔw bɛ yen n'a a bɛ cɔrɔkɔ dɛ maa cɔrɔkɔlen bɛɛ i bɛ se k'o ye yɔrɔ kelen bila o kɛ ka bɔ bon kuranɛ m'o fɔ suratul fatiri samawati wal ard taga kɔnɔ dɛ a ko ni sitana masirila jɔn ɲɛkɔrɔ k'a bɛ k'i ɲɛna i bɛ ɲuman la ka taa ko k'a sɔrɔ i filila a mɛnna Ala ko kuranɛ kɔnɔ tugun ko jɔn si t'a dɔn sini bolo bɛ baara min kɛ a ma da o ma a ko ni si t'a dɔn e bɛ da dugukolo min kan o tɛ kɛ mais dɔgɔtɔrɔw bɛ fɛn dɔ d'i ma n'a ma kɛ bi i bɛ sa yanni ni lɛri cɛ o tuma Ala de y'a fɔ a ye bon Ala ye nin bɛɛ fɔ mais Ala tilara ka a delibaga sɔ fɛn na mɔgɔ wɛrɛ tɛ min dɔn o tuma Ala m'a fɔ Ala ɲɛ siranɲɛ o tɛ sɔrɔ sababu ya a m'o de fɔ Ala ɲɛ siranɲɛ ayi nafolo bɛɛ la a sɔrɔ sababu Ala ɲɛ siranɲɛ dɔrɔn don yaj'al Allahu makhrajan wa yarzuquhu min hasu wa yasrubuhu amaba ni siranna Ala ye k'ale na bɔda dimo wa yarzuqu ani so gɛrɛsɛgɛ la a tɛ min ni maa wɛrɛ mɔ o tuma na o mun y'a d'a ma Ala ɲɛ siranɲɛ tɛ o tuma o tɛ baara dɔ ya ni min ma siran Ala ɲɛ don a dɔw bi kɛ ɲɛ o tuma a ye sabali sa baara bi maaw bila ɲɔgɔn ɲɛ de Ala ɲɛ siranɲɛ bɛ maaw bila ɲɔgɔn ɲɛ dabarala kuma tɛ diinɛ ye n'i y'anw ka diinɛ lajɛ n'i ye hɔrɔn nafalen ye bi i bɛ ɲini ka maloya ka tuubi ko kuma fɔ bilahi anw tɛna se dɔ tila an yɛrɛ ye o tuma na Ala ko la ne ni an ka namɛ dɔnnibaa o dɔnnibaa e min bɛ kuranɛ sɛbɛn o i t'a sɛbɛn o i bɛ dugawu kala o i bɛ haya wurudi o a lamɛn Ala ko silamɛ ni kafiri ni musiriku ni kɔnɔ ni daba Ala ko ma yafitahi lahi mina nasi mina rahimatan fala mumsika laha wa ma yumsiki fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-aziz wal-hakim ako ya yohannasu
ذكر نعمة الله عليكم هل من خلق غير الله يرزقه من السماء والأرض لا إله إلا هو إله المشير ما بنا بيو ala kutudi akwani ne ye bonya jinga joma kabini shi soroli korota fanga jalatigiya jamanatigiya ministriya femi ni ne yo latige e ma kone ala kofe ko jomre tse ko minela doni ko kuma fora na aklara kafa wa ma yumsiki fala mursila lahu min badihi wa huwa al-aziz al-hakim ako wani ne je femina kone ala kofe ko jomre tse ko dima ama fota onga ala ko qur'ana sura mere kono adiuni asitiju lakum Sidibe aye wele nga jabi mamunu madaka de ala wele ku bane wele lima fubu mago siri femera wala sayadikul jahannama dakhiri ku bido tasmaro majigile oni ala klara kafo tawli lillahi rabbil izzati jami'an la ilaha illa huwa ilahul mashir herew cerle chama tigile alay ayo famu ngamado kanga nyinike ama fotea ama fanga nyini ama dauma sari arba de ki janati ge dron doni be ala tay nga sababu nyini na ta ono nyini mali tati kilini sababu nyini ne وما على بيتماتيا من كان يريد لذات فلله لذات جميعا أكو نبي فنو فنينا يني على fe ama fi ka nyini yiri fe ka nyini jine fe ka nyini koma fe ama fe ndoko fode ako ala ongola aklara kafo watawakkil Allah wa kafa billahi wakila koy wakil sirne alala kone wasara kula shibade preda wakilu sirinde alala e muna gardu be butigi batigi e wakilu masri alala muna gokoro kera daina iga mobili jole noa iya sowa e opma alate ya itami ka nyo mangase fle nyo bana wa mabadi abi soro bla akwa chedo nana dodo ala kira sallallahu alaihi wasallam kwana naka nyogome bla kwa bina si ko kira ko ye nyogome bla togodi kwa ko nya bla ala bulu kira ko ta juru kala ikasro ka khalifa alama Allahu akbar sidibe wala nare senima dotige nono nare isenima ere fana hashidi tiye make nyenwe maka soro dimitila ala marataba jimo kono nyuya tila nare tige dron afleni ni bismillahir rahmanir rahim Allahu Muhammadun Abubakar Umar Aliu Abdurrahman ibn Awfu she wolonfla na ija tu nare kono dugu jeoje ka cheki munai kabo ala be fedo kiyu musobado me alakra amba uro sallallahu alaihi wasallam ko jawairatu mami kadiye furu la pew ma fo klongere ni yake klongela ala ki danganaye ala kana nyey bulu ame sebek madina
e kulo bɛ na yiri nɔnɔ de shikulu o dɔ ɲini dɔrɔn jaba yiratu a daminɛ alakira Muhammadu bonya yɛrɛ la i ka ala kɛ fɔlɔ ye ka Muhammadu da o kan i ka jaba yiratu tɔgɔ fɔ la siɲɛ 7 o tulu min bɛ i bɛ to k'o mu i y'a mɛn a laban n'i ye jaba yiratu tɔgɔ fɔ a laban ye muso in ka karaba ye ala fɛ n'i y'o d'a kan n'i ye nin tulu in kɛ k'i mu min ka di ala la muso in man'i ye yɔrɔ o yɔrɔ a tɛ sigi bilen kɔrɔw bɛ ko in ɲɛ dɔn an t'a ɲɛdɔn karamɔgɔkɛ n ko du jala de k'i jigi da gabugu jɔlen kan ye wallahi gabugu jɔlen kɔni ka don du kɔnɔ i ma gabugu ye a bɛ kɛ baara dɛ 11h sera i ma minɛna ma ka mɛn barama ma kolonkolon fɔ sisi ma bɔ gabugu rɔ ngalila ala la dutigi i ti ɲininkali kɛ den a y'a jigi da fɛn dɔw kan ni minnu tɛ ala sɔsɔ ye ala ye fɛn dɔw de daga a y'o fɔ maaw ɲɛna silamɛw a kana fɛn bɛɛ lajɛlen fili dɛ jigida yɔrɔw bɛ yen hali kumakan ɲuman a bɛ maa furakɛ maa dɔw bɛ ne wele Seko Amadu o nin de bɛ ne kan ne ni n cɛ bɛ tan a bɛ tan ne b'a fɔ a dɔw ma n ko ne b'a ko na n k'e dolenkura don furu la dɛ n mɛn'a la n bɛ san 20 mɔ n ko mɛ non san 20 jogo t'i la dɛ n ko k'a fɔ e t'a kalama furu ye jɔnya ye e ka musokɔrɔba ye min kɛ n k'a tun bɛ bɔ min a bɛ dugu dɔ fɔ burusi kɔnɔ k'o tun bɛ bɔ yen n k'e m'a sɔrɔ yen ya ko ɔwɔ n k'e bɛ yɔrɔ min na bi e t'i janna e kɛ ba olu saramaɲumankɔrɔ ko n ko bi dun firiko bɛ n ka so kilimu bɛ n ka so n ko tuma e bɛ ka yɛlɛ i ba su de la o dɔw b'a fɔ ne ma Seko Amadu walayi i ye ɲɛji cɛ koyi i ye ɲɛji cɛ maa furakɛ a ye sabali sa ala kira sabali maa de kun don ala kira ye bonya maa ye ala kira sallallahu alaihi wasallam ale de ye du ja ka du fɔ k'u bɛɛ cɛni ma k'ale ɲɛna silamɛya tɛ jagoya la ka taa ɲɔw karaba kolofisigi la internet sanfɛ wa ya haramu alayhi silamɛw a ye sabali bugufɛ kubaro ka bi baro kun ye nin ye ka malidenw kunnafoni ala ka hɛrɛ kɛ ne n'aw ye salamu aleykum wa rahmatullah ajuru ka ala la